balma muso dɔ ko ale cɛ ye bitigi so jɔ ka bitigi jɔ so in kɛrɛfɛ a bɛ daga ale ka fɛɛrɛ kɛ bitigi in kɔnɔ wa bon ni e kɔni bɛ fɛɛrɛ in kɛ bitigi kɔnɔ a ka sɔrɔ darura nana parce que dɔɔnikibaw kɔ lesiri ye min ye ala ye min fɔ ciden ye min fɔ muso ka kɔ la i ka sabati ka so kɔnɔ وقررنا في بيوتكن ولا تبرجنا تبرج الجاهلية الأولى ألكم مسمى أي سبتك سكن هر النبي بو أكن الجاهل بو شيرين فنكو وبيوتهن خير لهن أكم مسو كسكن نو كدو كن نو دكانيوما كتيما جما يجيا يروبيكا واللسري مسو سبتي سكن ندلا شيء بكنما باراوكي kana fakati nyini ka balo nyini kana dima ebe so kono na baraw ke ninde lesiri la muso ka kola men ni muso be bo ko mbe jago ke ube mbe sigi bitigi kono ka jago ke darura de be nana na darura nana sino lesiri ye eto so kono de ni darura nana darura e jumaye doni ko na ya sor muso tabaka tala ko munun wajibilen do aye akan na fakatina ka wajibu ko mugo side te munun be ulu nyini kana musoma jo bagata la mimbe jona ka kunkuna kana fakati fo ayire de ka bo ka wajibu na kana fakatu nyini ko ola darura nana ni darura nana silamiya sariya tabale akabo ka balo nyini ka yire balo bon ni darura nana sisa na be bo saratu bo fanala sarti munye fari kolo be ka sutura folo aka farkulu be sutura a fulanna aka baara kɛ baara min ni musoya bɛta ni fanga giri baara wute baara minnu kɛra ni cɛw ye a kana o baara suguw kɛ baara minnu ni musoya bɛta a b'o o baaraw de kɛ a ka baara ka kɛ fana a ɲɔgɔnna musow de cɛ la a ka baara kana kɛ cɛw cɛ la a ka baara ka kɛ a ɲɔgɔnna musow de cɛ la a ka baara in fana kɔnɔ sarati dɔ ye mun ne ani wali cɛ kana lankolonya baara in kana sɔrɔ baara min ni ale wali cɛ bɛ lankolonya baara in fana sarati ka kɔrɔsa kɔnɔ ni taama t'a la taama min n'a bɛ hatagiya jumara min la n'a bɛ taama ni jumara min t'a la o dɔnnikabaw ko ni darura nana ni saratiw sabatira muso bɛ se ka jago kɛ i bɛ se ka bɔ kafe ɲini wala i cɛ ye bitigi min jɔ n'a y'a sɔrɔ darura de bɛ cɛ de tɛ se e kɔrɔ darura de bɛ i ka don bitigi in kɔnɔ a ka kɛ minɛnw ye minɛn minnu n'u feereli bɛ i ni musow de cɛ i tɛ minɛnw feere minɛn min ni cɛw bɛ dɔn ka bɔ k'i kan a kana kɛ fana ni cɛ bɛ lankolonya bitigi kɔnɔ a ka kɛ fana i farikolo bɛ suturalen don wala dɔɔnikibaw ye sarati minnu fɔ o ye nin de n'o saratiw dafalen b'a la a b'a kɛ n'o saratiw dafalen t'a la a ka sabata ka so kɔnɔ bon ne b'a ɲini aw fɛ a kana to ka hadamadenw ka hakilinaw nati diina kɔnɔ ko karamɔgɔ dɔ ko an bɛ wagati min na ko cɛ de man ka taa nasa ko muso de kan ka taa sugu la ko muso de ka ca ko an ka jamanaw kuranɛ aya minnu jiginna hadisa minnu jiginna olu ma jamana bɔ jamana la ala ka sariya ani ala ka silamɛya adabu an'a jogow u bɛ ɲa fan bɛɛ de u bɛ ɲa yɔrɔ bɛɛ u bɛ ɲa wagati bɛɛ fo ka taa diɲɛ wuli ni e ka jamana kɛra cogo o cogo aw ka jamana de ka lahala bɛ yɛlɛma ka bɔ ka bɛn ala ka kuranɛ ma kuranɛ tɛ munumunu mɔgɔ si ka jamana nɔfɛ kuranɛ tɛ munumunu mɔgɔ si ka diɲɛ laban nɔfɛ aw ka diɲɛ laban kɔn aw ka jamana ka kɔ aw de b'u bɛɛ sariya ma o ye diyagoya de kuranɛ jiginna don min fo ka taa kiyama kuranɛ b'a bɛɛ de ka baara kɛ a ma jigin ni wagati kelen ye fɛ a bɛ wagati bɛɛ de ta a bɛ dugu bɛɛ de ta donc aw de b'a ka jamana sariyaw yɛlɛma k'u bɛn kuranɛ ma k'u bɛ ciden ka sunna ma sallallahu alaihi wasallam mais ala ka sariya ni ala ka kuranɛ o kiiriw n'o sariyaw tɛ yɛlɛma ni mɔgɔ si ka ɲɛnamaya cogo ye
fo mɔgɔw k'o de dɔn bon ko an balimamuso dɔ ko ale ka jagominɛnw whatsapp kan sisan i bɛ se ka i ka jagominɛnw i bɛ se ka u bila whatsapp kan pour mɔgɔw k'u ye mais fo i ka kuma u kɔrɔ ko ale b'a kan ta k'a bila minɛnw kɔrɔ k'o bɛ cogo di dɔnnikaw ka kuma sahale muso ka kan yɛrɛ bɔ a yɛrɛ tɛ lawura ye fɔlɔ o de y'a to ala ko fala yarda anna bil qawli fayatima alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa ala ma muso bali kuma la pewu a ko i kan'i kan majigi cogoya dɔ de la muso nege bɛ mɔgɔ min dusukun kɔnɔ a kana miile ka taa i ma muso kan yɛrɛ tɛ lawura ye kuma cogo dɔ de bɛ ala y'i bali o de la o de y'a to a ko wa qulna qawlan ma'rufa a ma fɔ muso kana kuma pewu a ko mɛ i ka kuma sariya ka kuma cogo ɲuman de la kuma senfulun ko bila fɛn kɔrɔ kuma senfulun donc pour k'i ka minɛnw sɔngɔ fɔ ou bien k'u lahala fɔ n'i ma galon fɔ minɛnw na baasi t'i ka o la parce que a ma bali ko muso ka kuma cɛ fɔ o ma bali o a ko i kan'i ka majiga ye cogoya dɔ de la e ma ye hari ala ko ija salitumuhunna mata fasaluhunna min wara hijab ala ma fɔ i kana musow i kana ɲininka mais a ko n'a bɛ musow ɲininka makonafɛn dɔ la k'a sɔrɔ hijabu b'a n'u cɛ donc muso kan jati tɛ lawura ye ala ye kuma cogo de do haramuya a bolo kanu kuma o kuma cogo de la kuma cogo min bɛ cɛw fitina kan'o de kɛ bon ko n'i bɛ ka sali ni denmisɛn fitinin b'i ka sali ɲɛkɔrɔla tigɛ i b'a bali o bɛ mun kɛ awɔ i b'a bali a kana i b'a minɛ ka sagi a kana tɛmɛ n'a y'a sɔrɔ i ye sutura kɛ a kana tɛmɛ n'i ka sutura cɛ n'a tɛmɛna sutura kɔfɛ balili t'o la n'a y'a sɔrɔ e ma sutura kɛ ni i jɔlen sen fila bɛ yɔrɔ min ani ni i ye sujuru kɛ i ten bɛ turu yɔrɔ min ka taa o yɔrɔ ka na i jɔlen sen fila yɔrɔ ni denmisɛnnin ko a bɛ tɛmɛ o furancɛni de ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sagi mais n'a tɛmɛna k'a sɔrɔ e ma bɔ a kalama a tɛmɛna i sekoma ye a la sali baraji de bɛ nagasi mais a tɛ sali tigɛ mais i b'a sagi a kana i ka sali tigɛ bon ko laada minnu bɛ u bolo mɔdenw ani musokɔrɔbaw cɛkɔrɔbaw n'u ka mɔdɔ bɛ tulonkɛ minnu fɔ bɛ cogo di kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yumajihu wala yaqulu illa lihaq ana umajihu wala aqulu illa lihaq ciden yɛrɛ tun bɛ tulonkɛ kumaw fɔ mɔgɔw ye mais a ko ne tɛ foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne tɛ foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ don dɔ la ciden ko muso dɔ ma a ko musokɔrɔba a ko ala deli ka don arijana kɔnɔ a ko musokɔrɔba tɛ don arijana kɔnɔ musokɔrɔba in kasira ciden ko a ko e maa mɛn ala ma inna ansana hunna insa fajalina hunna abukara uruban atraba a ko ni ko musokɔrɔba tɛ don arijana kɔnɔ i ka musokɔrɔba cogo min filɛ nin ye tɛ don arijana kɔnɔ nin cogo de la lahara ala b'i da kura de ye muso n'a bɛ don arijana kɔnɔ arijana muso a bɛ bogotigilama de bɛ don ala b'i da kura de k'i kɛ denmisɛnnin de ye k'i kɛ bogotigilama de ye san 30 ani 3 ɲɔgɔnna bɛɛ bɛ don arijana kɔnɔ si hakɛ de la laɲini y'o de wala i ni mɔkɛ ou bien i mamuso a ka tulonkɛ kumaw dɔ kɛ min tɛ nkalontigɛ ye ani mun tɛ nanini ye ani n'a ma caya n'a dɔgɔyali bɛ minnu na baasi t'o la ciden yɛrɛ tun bɛ sinankuyaw kɛ a bɛ tulonkɛ kumaw fɔ mɔgɔw ye mais a tɛ nkalon de tigɛ ko ni muso b'a ka so kɔnɔ a bɛ se ka fini bɔ a kun na baasi t'o la n'i yɛrɛ b'i ka so kɔnɔ wali cɛ tɛ yen bon i kunlankolon bɛ se ka k'i ka so kɔnɔ ou bien n'i ka jumaramuw de bɛ yen baasi t'a la i kunlankolon bɛ se ka k'i ka so kɔnɔ
Huh? Bo ko ewa sunna ne bidia munun ka suru jamana kono ni be sere kana dola bo ante se ko fo ko ambo o jate bidia e minye dro doli ka ba ye min fo ko de na kera dina de kono ni bato de do ni be ala de nyini naye kala gara nyini naye de lata la qur'ana de lata la sunna la salafu salihu ka tabolo la de lata la o de to ko bidia dro yire kono sama bidia mabo bidia la de a fitini na kumbaba nuko koko de delila tala kuma de do kuma min be fo ka baraji de nyini nayi bato de do ke wale de do ni bato de do ni baraji be nyini nayi delila tala qur'ana delila tala sunna sarafu salim munun temena delila ti bolo wala kulu ya ko do to ko bidia a fitini na kumbaba kelenkele yire ko sama koko ni ba ke dro deli nyini kali ke dro min fule ninye ni ko masala min fule delila bala qur'ana ni sunna la wa ni della sorla min na qur'ana ni sunna la ala fahamu salafu salih wote bidiya me koko ye bato ko ni lagar nyini ko de dina ko de do ni della masura la qur'ana ni sunna la ala fahamu salafu salih yere ko soma do so bo konni balima be sota iba ka wori haramu ya ube adagare ka wori du bo bunu semira rahimahullah wa nyini karanina do ya nyini ka ale fa be mori gana yake balo chogo fanata ale bolo na fa kan na kolote abese ka du ube atese ka du ube haramu na kolo be mugo mimbo yala na dira mugo mi madagarai kamino ma madagai kamina bunu semini nyinin karanina ako haramu nafolo ye chogo ya fulade nafolo dobe nafolo injati yere de haramu ye misali la dolo ale jati de haramu ye ube wali saga sunyalen de fulen ninye wali saga de sunya e yere wa ba do chon ninye wali saga de aba bolo saga yere de jati haramu yara adama don bolo etate donc akon nafolo minya yere jati de haramu ye ni nafolo haramu yara atigi bolo adira emina haramu yara kamina dolo be min bolo a haramu yara le yere ka dolo yimmi ni dolo indira ema haramu yara kamina haramu yara ka fere a haramu yara le bolo ka fere a haramu yara ema na diri mai kanamina wali saga de fulen ninye adankra bi bolo to wali saga de fula bolo ninye saga induni haramu yara alema na ye saga indi e fana mai kamina haramu parce que ni saga jati de haramu akon ni nyekele fulana na fulu min ni nyini chogo de ya haramu na fulu nyere jati de haramu yede me nyini chogo de ya haramu ya masala iriba na fulu ani mugo ye dolo de fere o na fulu baboro ube epule kam min fo aye so de ta o na fulu baboro akon ni na fulu sugu ni haramu yara atigi yere bolo me na ya di mugo min mama haramu ye kamina nafolo min ni nyini chogo de ya haramu ya o haramu yara tigi yere bolo me adira emi masilamiya sariya ma haramu ya ekamina ayo dirila ke munye ako ala ko yahudiya ka kibariyala sama'una lil kadhibi akaluna lil suhuti ala ko yahudiya galon fo bagawdo galon lamme bagawde do haramu du nawde do me yahudiya tumbe ciden so abamina do ye falu dama dow ye ewa fali baw dama madina yahudaw tumbe dumuni tobe be cidam bite ba wala beta du hari khaybara yahuda muso aye ba sogo jani ka posuno dala ka di cidema yahudaw tumbe ciden so abamina adonen do ko yahudaw ye haramu dunawde ala yere yafo ako me ciden tumbo ka soni muna amasagi ako wala nafulu minni nyine chogode ya haramu ni adira ema ekamina ama haramu ye bolore ema yewa ni doni ke ko so nafolo fule min bolo sisa na ko ne tubira ka bo so nafolo ina doni ko aka ke chogode o ko aka do hera sirawdela ube aka di fantandoma
sarakati dere pour ale ka yire ɲini a k'a di fantan dɔ ma ubiyɛn a k'a do silamɛya ko dɔ ma ubiyɛn a k'a do hɛrɛ sira dɔ ma n'a y'a sɔrɔ haramu yɛrɛ ye fantan bolo u b'a fɔ a ka di ma wa yiriba nafolo n'a b'i bolo i tuubira ka bɔ a la dɔɔnikɛbaaw ko i k'i yɛrɛ ɲini a la a di mɔgɔ wɛrɛ ma a di fantan dɔ ma i k'a do silamɛ hɛrɛ sira dɔ ma n'a y'a sɔrɔ minali haramu yɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo u b'a fɔ e tuubira ka bɔ a la i k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma wa donc nin ka faamu dɛ nafolo min ni ɲini cogo de y'a haramu a minali ma haramuya e ma n'a dira e ma mais dɔɔnikɛbaaw ko ni e yɛrɛ kɔ ne y'a dɔn nin ye nafolo haramalen don n t'a dɔn pour k'i yɛrɛ kɔlɔsi o dagara ye n k'a ka nafolo haramuyalen minalen to ye pour o n'a k'a ma waajulinen a n'a k'a ma kankarima ye n'i y'a ye karasa banna ne ka nafolo ma n bɛ haramu ko min na de n k'a dabila n'i y'a dɔn n'i y'a ta sagi o bɛ kɛ sababu ye haramu nafolo in baara bila e k'o sagi ou bien n'i y'a ta mina n tɛ se ka bilasira tuguni a b'a fɔ e yɛrɛ y'a mina e bɛ se ka sagi ou bien yɛrɛ kɔlɔsi ne b'a mina ne t'a mina k'a don pour k'i yɛrɛ kɔlɔsi baasi t'o la u b'a deli ka Abubakari Sidiki tuma min a ka jɔn ni a bɛ jɔn min bila don o don ko a ka taa fɛn dɔ ɲini ka na n'a ye jɔn in k'a to jahiliya a tun tɛ kɔnɔnafili yɛrɛ dɔn a ye kolonfili kɛ dɔ ye a sara tora o nɔfɛ ale silamɛyalen kɔfɛ don dɔ la a n'o cɛ de bɛnna a jurukuru min tun b'o cɛ la kɔnɔnafili juru cɛ y'a ta ka d'a ma a n'a nana k'a di Abubakari ma Abubakari y'a dun a ko Abubakari ma e ye min dun sisan i b'a dɔn a ko n t'a dɔn mun don a ko n kin to jahiliya la n tun bɛ kolonfili in kɛ n tɛ se fana dɛ mais n tun b'a kɛ n y'a kɛ mɔgɔ dɔw de n ka juru tɔɔrɔ la bi n'o de bɛnna a ye n sara o de filɛ nin ye Abubakari y'a bolo don a kan kɔrɔ a ye min don k'a fɔnɔ k'a bɔ ko Abubakari b'i ka kɔnɔnafɛn bɛɛ bɔ nin de kama a ko n'a ma bɔ fɔ n nugudenw ka bɔ a nɔfɛ n bɛ nugudenw bɔ a nɔfɛ parce que ne y'a mɛn ciden ma a ko farikolo n'a falela ni haramu de tasuma de ka kan n'o janini a to tɛ ɲɛ kɔnɔ wala ni mɔgɔ min kɔ n yɛrɛ b'a dɔn cɔ nin ye haramu nafolo de a baara cogo haramu nafolo de riba nafolo de so nafolo de don n t'a mina n b'a tɔ yɛrɛ kɔrɔsi kama a ka ɲi kɛ fɛn t'i la mais n'i ye hajutigi ye daruratigi ye n'i y'a mina baasi t'i la silamɛya sariya la Ibn Usaimin rahimahullah ye nin ɲininkali jaabi bon nin ye de i ye min dɔ cɔ ko nin ye haramu nafolo de ɲini cogo de y'a kɛ haramu ye wala o kiitiri de filɛ nin ye mais mɔgɔ min e y'a dɔn a bɛ sɔ ta mais baara wɛrɛw b'a bolo min ye baara halalalamanw ye nafolo sɔrɔ sira wɛrɛ b'aw bolo min tɛ sɔ in ye a ye fɛn min di e ma sisan e t'a dɔn yala sɔ ka nafolo de ye nin ye ou bien a ka nafolo halalalen de ye nin ye a dagara i k'o tigilamɔgɔ ka nafolo dun bɛɛ bolo e b'a ka nafolo dun ni halala sira ye n'a tigi ka nafolo ɲagambilen de don halala b'a bolo haramu b'a bolo n'o ye min d'i ma a dagara i k'a mina bɛɛ bolo ni halala in sira ye donc ni min dɔnna ko ni yɛrɛ jaati de ye haramu ye haramu sugu min dɔ fana baara cogo de y'a yɛlɛma Ibn Usaimin ye nin kiiri fɔ nin cogo de la o la bon ko a fɔra ko muso b'a cɛ barika ɲini silamɛya sariya ye barika jumɛn fɔ ka gɛlɛya silamɛya sariya ye hakɛ de fɔ cɛ n'a ka muso cɛ ciden sallallahu alaihi wasallam tuma min Mu'adh ibn Jabal bɔra Yemani a y'a sɔrɔ olu ka masakɛ kafiru bɛ sujudu b'u ye a nana a fana ye sujudu bi ciden ye ciden ko Mu'adh nin ye mun ye a ko Kisra ni Kaisara olu ye kafiru dɔ olu masakɛ ye kafiru dɔ ka mɔgɔ bɛ sujudu b'u ye e de ni sujudu ka kan ciden ko la ka kana nin kɛ dɛ a ko ni Ala tun ye ɲamariya di ne ma n ka mɔgɔ ɲamariya ka sujudu bi mɔgɔ ye n tun bɛ muso de ɲamariya ka sujudu bi cɛ ye cɛ ka hakɛ caman min b'a kan wala hakɛ de b'a ni ɲɔgɔn cɛ i cɛ ka hakɛ de b'u kan silamɛya sariya y'a ka hakɛw de b'u kan bilaw kan i bɛ o hakɛw de kɔlɔsi k'a ka hakɛw de matarafa donc o dɔw bɛ ayaw la o dɔw bɛ hadisaw la cɛ ka hakɛ b'a ka muso ka hakɛ b'a ka cɛ kan donc furuɲɔgɔnma fila kelen kelen a bɛ hakɛ ninnu de ɲaɲini bɛɛ ka i tɔɲɔgɔn ka hakɛ d'a ma nin de fɔra mais barika ɲini ko minnu bɛ fɔ n'i nana i cɛ ma i ka ɲɔngiri
ka fen dama ube ka sudiri ka fen dama o tebbe de atebbe mogo ka sudiri bi mogo ka sudiri de dampe siye sudiri be kala kelen kawde donc min fora musoni cece hakke ko de fora ama fo ko barka ka nyini de ko ikata sudiri be ube ka nyongira o ma fo a fora de doro ko aka hakke ka bo ika o de ato hadisa dola ciden ko muso kata ice kunkolo fo kata sempara na bekera joli ni ne iya nemuni ewa in nenya ko ima ka hakke bedi iye do dama de mi ma ka hakke bedi donc hakke fo do fora hakke ko wodi fora ceni muso ce ha ha ko daga rai kan muso ta mobile da ni ka jumra mite basi tala na doronte mobile kono don ke ba ko ni wal muso kana lan ko nyam mobile de kono da tugulen ba dawla afula drombe mobile kono ciden ko la yughlu wanna rajul bi murati illa ma jimaran ako wali ceni wal muso kana lan ko nya yoro la ni jumra mite hadisa dola ciden ko wali muso ni wali ce man lan ko nya yoro sila na kera fulay fo setane de aka sabanay wala ina kana lan ko nya mobile de kono mais ani mo ko wore be mobile kono dugu kono na de do tamate to entala me akana lan ko nya mobile kono de ha bon ko do ko ale sogora faala ko abake ka qur'ana kala ko ayo ko doye ko atige ko amaka qur'ana kala mbagawde wele u ka qur'ana jigi faaye ka saragati bo ni nyengalonde ni tebbe ni i sogora faala abe qur'ana kala we herade ciiden ko ni sogora herala ako hera bora ala de fe ni nye tamanse nyuma de ni sogora la we herade abora ala de fe ni mogo min kadiye ati hasiriya ibe se ka hera yin foy mi hada maden sogote sadakati sibili kan nabi nyuma doronde ka sogo ya wawe mi hada maden to sogote foy wajibi ka silamiya sariyala wala minye ka mogo fara nyogon ka yere ku ka qur'ana jigi mogo ye we bidiyade ka don kere kere ya fana kombe sadakati go mogo ye o ye bidiyade ini ala che koni ibe ser ka sadakati do go ka di fantan do ma ini ala che bisukun kono ala kan nimbaraji se nka suma ni ma kere ni donye ima kere ni kaloye ima kere ni sanjile mai bashi tola me minye ka mugo fara nyogon ka ku ka qur'ana jigi ika sarakati bo o ye bidiya ikana ko lesri tola dinala ha